Ema do restaurant yime buffet restaurant classique restaurant mi ni a sanuyalen do wa a dumuniw kelen na bɛɛ lajɛlen de ka di n'i bɛ kilasi kɔ i bɛ taa restaurant yime buffet ale kɔnɔna la wa sunkalo kɔnɔna in na u kelen do ka u ka dumuniw ni ka o kɛ sɔngɔ damatɛmɛja ye n'u kelen do ka promo ka o boloda i bɛ se ka pla 37 ni ka o ta sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 500 o de la awɔ sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 500 ne ma fili wa e fana ka taa ni ka galon bɔni da restaurant yime buffet filɛ nin ye Bakɔ Jikɔrɔ ni Golf ale kɔnɔna la misiri wa min o kɛrɛfɛ u kɔni u kelen do ka u ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye sunkalo kɔnɔna ye o la 100 o 100 ka 50 ni ka o bin ka bɔ u ka dumuniw olu sɔngɔ la ni o ye weekend kɔnɔna ye don gansaw la sa sɛfɛ wari 1000 i bɛ dumuni o dumuni ka di ye i bɛ o ta restaurant yime buffet ale kɔnɔna la o kuma la sa e maa min bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ ka galon bɔni da taga i kunda restaurant yime buffet ale kɔnɔna kan u ka nɛgɛjuru sira 71 48 54 52 wa dumuni sugu o sugu n'i b'a ale nɔfɛ a bɛ restaurant yime buffet o kɔnɔna la restaurant yime buffet kɔni nalen don maliyɛnw olu lafiyali kama kɛrɛnkɛrɛnnen na sa bamakɔkaw o kuma la boli ka taga i ka ɲɛna dumuniw ni ka o ta restaurant yime buffet ale kɔnɔna la. Folini tani amodi an filɛbagaw ma yan fo u sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkɔna ma bi alamisi avril kalo tile 23 ani 23 minnu bɛ sigili ka bamanan kunnafoni kɔnɔ wagati sera aw bisimila. Bi kunnafoni daminɛ o bɛ taa n'a ye Nara marala ka kɛɲɛ ni tarata don avril kalo tile 10 ani 8 san 2023 Bamaci wale kɛba maa minnu kɔni bugunatigɛ ma dɔn u ye bingani wale ta ka taa jamana ɲɛmaa kolonɛla Asimi Goita ale ka ciden dɔw sɛgɛrɛ minnu tun bɛ Tinje fanfɛ o yɛrɛ ni Nara cɛ kilomɛtiri 25 de don walasa ka ji ninnu kɛ n'u ma to u bɛ se ka u ka forage sɛnɛ olu kɛ ni bingani senfɛ chef de cabinet ale n'a ka taamadenw mɔgɔ 4 olu kɔni bɔnɛna u ni na o mɔgɔ fɔlɔ o ye adjoint Umar Traoré n'ale kun ye chef de cabinet fo ta se sergent chef Mohamed Sangare Alema ale kun ye agent de sécurité monsieur Alassane Diallo ale kun ye bureau de gestion du parc automobile au chauffeur ye fo ta se monsieur Moussa Touré n'ale kun ye entrepreneur ye wa opérateur du forage ale fana kun do mɔgɔ fila olu kɔni tunnen do an bɛ yɔrɔ min na iko sisan kibaru jɔnjɔ o ma sɔrɔ olu kan o kɔ mobili kelen o kɔni yira min kɔni jenina kosɛbɛ Bamagaci wale ma olu fɛ halisa sɛgɛsɛgɛli olu bɛ sen na yaasa ka tɛgɛ da ni Bamagaci ninnu kan nka an bɛ dugawu de kɛ Ala ka saya kɛ ni Bamagatɔ ninnu ma lafiya ye. Kunnafoni wɛrɛ nasira la Mali douanier ka lafasali ye kulosɔmi baarabila sɛbɛn dɔ ci Mali baarako minisiri ma o min kɔnɔna na u y'u ka dusumakasa laɲiniw yira sɛbɛn kɔnɔna na u y'u sɔnni sigi kuma dɔw kan min kɔni kɛmɛ k'u degun kosɛbɛ a fɔlɔ o bɛ tali kɛ diɲɛ baarakɛlaw olu ka tɔnma min bɛ yen nɔ OIT bɛnkan sɛbɛn min talen don o kɔnɔ ko labatoli kama n'o bɛ kɛ sababu ye ka jɛkulu ka jɛ ka fɔ ko olu sabati nka ko o talen tɛ bala u ka ɲɛma ale fɛ a filanan k'u ka ɲɛma o ma sɔn k'u bisimila min na o bɛ se ka u ka aminanko olu n'u ka hakilinaw olu ɲɛfɔ a sabanan ko yɛlɛma dɔ donna u ka degré dɔ la o min taara kabini san 2013 o waati la k'a sɔrɔ a ma kɛ n'u ka hakilinaw ye o kɔ ko ne nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ mɔgɔ dɔw tacogo la k'u bila jamana ka forobacɛw la k'o tɛ ka kɛ a kɛcogo la k'a sɔrɔ sariya dɔw sigilen don sen kan o kama a laban ko min ye u ka ɲɛma yɛrɛ ye ko ɲɛnawolomali o bɛ ka kɛ a ka baaraw la wa ko ni ye nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'u ka lafasalitɔ ɲɛma ka fɔ la ko a b'a kun mɔ min b'a to u ka ɲɛma n'o ye Amadu Konate a ka bɔ a jɔyɔrɔ la. Kunnafoni laban o bɛ taa n'a ye communiqué la Arsbach ale ni Worokiya Dumbuya ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Tanti Rose olu ka dossier kun kan ka lamɛn communiqué ale tribunal la Arsbach ale ni Tanti Rose ka kalo kelen datuguni kɔfɛ ni mɔgɔ fila ninnu ka sɔrɔnali dɔbagaw olu kɔni ye laɲini kɛ walasa liberté provisoire bɛ se ka d'u ma cogo min na yanni u ka kiiri don o cɛ nka a yɛrɛla k'a fɔ ko liberté provisoire kɔni se ka di Arsbach ma sabula ko kalo 3 datuguni min dira o ma ko de kɔfɛ ni kiiri tigɛra ni jaabi min sɔrɔla a ko kan ko baara bɛ kɛ n'o de min ye Worokiya Dumbuya ale ka liberté provisoire o fɛnɛ kun kan ka lamɛn tarata tɛmɛnen na nka komi o bɛnna don somilen ma ale ka liberté provisoire o lamɛnni o bilala tarata wɛrɛ la ni min bɔra a ko tɔw la an bɛna o dɔn aw tulo kan don na nata flash olu kɔnɔna na. Mali kunnafoni jamana lajɛbagaw ni kunnafoni damadɔni tun bɛ anw bolo ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la.